Nigma ma sɔrɔ caman zigi mɛ ka ɲɛmada ka ɲɛsin jabaraniw ma walasa faamuya bɛ se sɔrɔ fɛ Seri Fila TV bamanankan kunnafoni na min bɛ walawalali kɛ aw ye Mali kunka ani diɲɛ fan wɛrɛw kunka. An b'a fɔ yan ko nin ye a kuma selen ye minisiriso min ɲɛsinnen don Mali ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw ma a minisiri cɛman Hubert Kulibali ni kunnafonidilaw sigira ka kuma kɛrɛnkɛrɛnnenya ka bɛn ni alamisa février kalo tile gale san 2018 minisiriso dagayɔrɔ la ni o ye Kuluba ye kuma ɲɔgɔnyaw kun bɛ tali kɛ fɛn min nka diɲɛseleke naani tɔnba Nations Unies ɲɛmayaso Conseil de sécurité jamana 15 u ye sigi min kɛ kɔsada in na Mali kunkan kɛrɛnkɛrɛnnenya ka bɛn ni janvier kalo tile 23 ye diɲɛseleke naani tɔnba Nations Unies yɛrɛ jabala la Amérique duguba la New York Mali bɛn ani a basigi sinsinni na baaraw minnu bɛ ka kɛ olu kɔnɔ k'olu jateminɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya san 2017 kalo 3 labanw ka kunnafoni di kunnafonidilaw ma o kunga o tɛmɛnen kɔfɛ farafinna tɔnba Union africaine ka ɲɔgɔn kunbɛba ta ko 30 min ni o kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya Ethiopie faba la Addis Abeba ni o fɛnɛ kɛra janvier kalo tile 28 n'a tile 29 san 2018 ka se ka kunnafoni di kunnafonidilaw ma olu kunga an ka maa minnu kun bɛ kɛnɛ kan ka bɛn ni alamisa février kalo tile gale Amadou Diallo n'a ka jatala Dramane Male kuma ka bila se Kafunɛ Bacili fɛ. Nin kunnafoni di kɛnɛ in senfɛ Mali minisiri min ni o ka caw bɛnnen don an ka jamana ani jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛw ɲɛnabɔli ma ni wagati laban ninnu kɔnɔna na a ye dugutaga minnu kɛ ka taa Amérique jamana kɔnɔ New York ani Ethiopie faba la Addis Abeba o taama ninnu laɲini fanbaw kun ye fɛn minnu ye a y'i da don o kɔrɔfɔw la ni ka walawalali kɛ cɛman Hubert Kulibali ka fɔ la ko ɲangili wale min ni o bolodalen don diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ɲɛmayaso Conseil de sécurité fɛ ko ɲangili wale ninnu tɛna na ɲɛsin Mali jamana gouvernement ma. An talen Amérique n y'a ye k'a fɔ kuma minnu fɔra ye wali sɛbɛn minnu bɔra faamuyali dɔw nana k'u la anw hakili la kɔni minnu t'a faamuya cogo ye sabula Mali de y'a ɲini k'a fɔ bɛnkan bolonɔ bilala bɛnkan min na maa o maa wali jɛkulu o jɛkulu n'o ko a bi dankari o bɛnkan in waleyali la k'a fɔ o tigilamɔgɔw ka ɲangi Mali jamanatigi de y'a ye k'a fɔ san tɛmɛnen kɛlɛ dɔw kɛra fagali bɔra a la Kidal mara kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ ni fuma siri o kɛlɛ n'o fagaliw la an y'an bolonɔ bila sɛbɛn min na a tɛna se ka waleya n'a dun ma waleya o man ɲi jamana ma a ko i n'a fɔ ONU ka lasigidenw bi yan diɲɛ jɛkulu wɛrɛw ka lasigidenw bi yan a ye kuma in sara olu la k'a fɔ ko bɛ ka kɛ cogo min na a ti bɛn ale ma fɛɛrɛ ka ɲini walasa bɛɛ k'i hakili sigi bɛɛ k'i hakili kɛ kelen ye minnu bɛ ka bɛnkan waleyali bali bɛnkan kɛ olu ɲangili kan n'u bɛ ɲangi u ka ɲangi Mali kɔnɔ yan u ka ɲangi diɲɛ fɛ ka jira k'a fɔ olu de ye baara tiɲɛnaw ye Conseil de sécurité y'o résolution ta o résolution ye numéro 2374 ka jira k'a fɔ maa o maa n'a jɔr'i la k'a fɔ e de baara ye bɛnkan waleyali lakarili ye i baara ye de k'a fɔ i bi kɛlɛ lase Mali dugukolo kɔnɔ k'a lase malidenw ma k'a lase jɛkulu minnu nana k'u bɛ Mali dɛmɛ k'a lase olu ma walasa baara in kana ɲɛ e bi ɲangi anw y'a mɛn k'a fɔ k'u ko Mali gouvernement de bɛna ɲangi anw bi ɲangi mun na anw ka laɲini de ye k'a fɔ minnu bi baara tiɲɛ olu ka ɲangi anw de taara fɔ anw de y'a ɲini Mali président fɔlɔ de y'a ɲini Salongo pour que a baara ka kɛ ɲinan ne yɛrɛ talen n y'a f'u ye u k'u hakili to a la k'a fɔ baarakolonkɛlaw bɛ yen u kana ɲinɛ olu kɔ olu b'an ka baara bali a ka ɲi maliyɛnw k'o faamuya a kana kɛ k'a fɔ waati o waati ka maliyɛnw dusu tiɲɛ k'a kɛ i n'a fɔ gouvernement sonsorolen de don wali tintilen bɛ mɔgɔ de tintilen b'an kan min b'a to anw tɛ se k'an ka baara kɛ an bɛ baara la Mali de ye an bɛ baara la malidenw de ye wele min bɛ lase bɛɛ ma u k'u hakili sigi maliyɛnw k'u hakili sigi sanction min fɔra gouvernement ko tɛ o sabula gouvernement ma foyi kɛ min b'a to a bɛ se ka jira k'o sɛbɛntiya k'anw ye bɛnkan in lawaleyali an y'o bali o tɛ yen
maa si tɛ se k'o fɔ. Farafina tɔnba Union Africaine ka sigiba min kɛra Addis Abeba Ethiopie faaba la o kɛnɛ kan Cɛma Iber Kulibali a ye kibaruya dɔw da minnu bɛ tali kɛ fɛɛrɛ dɔw kan ani yɛlɛma dɔw kan min bɛ jamana ka yɛrɛta ko fɔ. Kunnafonidi kɛnɛ bɛ taa kuncɛ waati min na Mali minisiri min ni o ka caw bɛnnen don Mali jamana ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛw koɲa ɲɛnabɔli ma Cɛma Iber Kulibali a ye weleweleda kan bila Mali jamana kɔnɔden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma ko ŋunuŋunukan minnu b'a la ka dugu minɛ ni waati laban ninnu na ko jamana kɔnɔdenw k'a lajɛ u kana kalaturu o kɔrɔfɔ ninnu bɛɛ kan barisabu ka daa kan ko kunnafoni o kunnafoni n'o dicogo jugu walima o faamuya ko jugu bɛ kɛ sababu ye ni ka dangari kɛ jamana yɛrɛ la walima a ka nafa sɔrɔ siraw ko janto kan ka kɛ o la jamana kɔnɔdenw fɛ. Anga jamana wasadenw jara ka kunga bɔ jɛnselekɛnani tɔnba Nations Unies ka basigili jɛkulu MINUSMA la anga jamana kɔnɔ ani Faransi kɛlɛbolo Barkan k'u ka lajɛ u bilan bɛ mina min kɔnɔ u ka mina in vacogo ɲini ni baara kɛcogo ɲuman ye ni wasa ye anga jamana wasadenw u labana ka min ye tɛgɛkɔrɔtaw ye k'olu kɛ ka sanga ni jɛnselekɛnani tɔnba Nations Unies ɲɛmayaso jamana 15 Conseil de sécurité ka laɲini dɔw ye minnu kɛra kɔsada in na n'a bɛ boli an ka jamana kunga bɛɛ ni basigi ye o sinzini nasiraw ka Kafunɛ Bacili a bɛ walawalali kɛ a kunga nka yanni o cɛ kunnafoniw y'a jira k'a fɔ maa 86 olu bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ u jɛna ni a ye fu ye a jira k'a fɔ olu kɔni di a fɔ k'u ma jɛ ni a ye maa 12 bɛ yen olu kɔni ye u yɛrɛ minɛ ko a bɛɛ lajɛlen dama ka ka olu ye Kafunɛ Bacili bi a walawala an ye. Mali jamana wasadenw ka ni sigi senfɛ wasabulon kɔnɔ u y'a laɲini jɛnselekɛnani tɔnba Nations Unies ka kɛlɛbolo min b'an fɛ yan nɔ MINUSMA ani Faransi kɛlɛbolo Force Barkan olu minnu b'an fɛ an ka jamana kɔnɔ basigi ani banbagancimɔgɔw kɛlɛli kadara kɔnɔ k'u k'a lajɛ u k'u ka baaraw bɛnkanw bɛɛ lajɛlen dangɛnɛmaya ni ka bɛn n'u ka baara kuntagala ye n'u k'a ma ko manda. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ bɛnkɛra ni sariya in kan ni k'a ta k'a don ba la Mali jamana wasadenw fɛ ka bɛn n'u ka laadalasigi ye min kuma ɲɔgɔnyaw tora senna fo heure 5 kɔnɔ Mali jamana wasadenw u ka ni sigi in kɛra de ka sanga ni jɛnselekɛnani tɔnba Nations Unies ɲɛmayaso Conseil de sécurité ka dantigɛli ye min bɛ tali kɛ Algérie bɛnkan sɛbɛn lawaleyali kunkanko kow kan n'o bɛ kɛ sababu ye ni ka na ni bɛn ani yafaɲɔgɔnma ye Mali jamana kɔnɔ ka bɛn ni bɛnkan sɛbɛn in kɔnɔkumaw yɛrɛ lawaleyali sumayali ye wasaden ninnu ye kuma ɲɔgɔnyaw boli o sɛbɛn in fan caman kan o dɔw bɛ tali kɛ waati minnu kun kofɔra ko bɛnkan sɛbɛn kɔnɔ kumaw bɛɛ lajɛlen bɛ waleya ka bɛn o ma fɛn min bɛ tali kɛ mécanisme opérationnel et coordination MOCI o kunkanko kow bɛɛ lajɛlen sabatili ma Gao marabolo kɔnɔ da sera o fana ma ani fana MOCI kunkanko kow labarali minnu bɛ Tombouctou ani Kidali kɔnɔ olu minnu fana baaraw bɛ sen na wasaden ninnu ka ni sigi in senfɛ u ye Mali jamana maa ɲɛmaaw fo kosɛbɛ ka da u ka wulikajɔ an'u ka cɛsiri baara la bɛnkan sɛbɛn in lawaleyali kunkanko kow la Ousmane Kuyate ka fɔ la ni ale ye jɛkulu dɔ tɔnden ye wasabulon kɔnɔ jɛkulu min ni o ka caw bɛnnen don Mali jamana ani jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ kow ma wasabulon kɔnɔ ale ka kɔrɔfɔw la a y'a ka nisɔngoyaw jira ka sanga ni kunnafoni faamuya ko jugu ye ka kɛɲɛ ni jɛnselekɛnani tɔnba Nations Unies ɲɛmayaso Conseil de sécurité ka dantigɛli ye min kun bɛ tali kɛ ɲangiliwale bolodali kan faamuya ko jugu minnu sɔrɔla olu la kunnafoni sɔrɔ sira mɔgɔ dɔw fɛ ni ka ɲɛsin Mali jamana yɛrɛ ma Ousmane Kuyate ka fɔ la a ko a b'a laɲini jɛnselekɛnani tɔnba Nations Unies ɲɛmayaso Conseil de sécurité fɛ k'a ka dɛmɛɲɔgɔnya wale ta ka ɲɛsin Mali jamana ma cogoya minnu na laɲini minnu ni olu makɔnɔnen don Algérie bɛnkan sɛbɛn bolo a lawaleyali ko ɲuman bɛ se ka sabati cogoya minnu na bɛn ni kelenɲɔgɔnya ni yafaɲɔgɔnma bɛ se ka don Mali jamana kɔnɔ ka kɔkɔrɔmadɔnni wale ta k'a ɲɛsin Mali jamana ma hali bi walasa o laɲiniw ka se ka kɛ sɔrɔ fɛn ye a ko kunnafoni sɔrɔ sira minnu bɛ yen nɔ k'olu ye kunnafoni minnu di ka sanga ni Algérie bɛnkan sɛbɛn kunkanko kow ye ko nin ko yɛrɛ tiɲɛ tɛ tali kɛ ɲɔgɔn na wulikajɔ jugu ani jan minnu bɛ da banbagancimɔgɔw fɛ n'olu bɛ kɛ sababu ye ka dankari jamana kɔnɔden dɔw ka ɲɛnamaya la ka Mali jamana lakana tigilamɔgɔw ni MINUSMA ani Force Barkan cɛbɔ dɔw bɔnɛ u niw na Mali jamana kɔrɔyan fanfɛla ani camancɛla yan fanw na o ye waleya ye min kɔnna wasadenw fɛ u ka ni sigi in senfɛ o kama wasadenw y'a laɲini jɛnselekɛnani tɔnba Nations Unies ka basigilikɛ jɛkulu MINUSMA min b'an fɛ Mali kɔnɔ yan ani Faransi kɛlɛbolo Barkan minnu bɛ an ka jamana sɔrɔsilakaw kɛrɛfɛ yan walasa k'u dɛmɛ ɲɔgɔn ɲa u k'a kɛ fo ka s'a dan na ka bɛn n'a waati kofɔlenw ye cogoya minnu na o laɲiniw ka se ka sabati bɛɛ lajɛlen ye wasadenw bɛnna ni sariya min kan ka ɲɛsin jɛnselekɛnani tɔnba ka basigilikɛ jɛkulu MINUSMA ani Faransi kɛlɛbolo ma o sariya bɛnkan tatɔla k'a don ba la wasaden 86 jɛnna n'a ye mɔgɔ ma sɔrɔ wasadenw cɛ la min ma jɛn n'a ye wasaden 12 olu y'u yɛrɛ minɛ wasadenw ka sigi senfɛ miniti kelen tara k'o kɛ tasibila ye k'o ɲɛsin mɔgɔw ma minnu ni olu bɔnɛna u niw na ka sanga ni banbagancimɔgɔw ka mɔgɔ faga wulikajɔw ye Kafunɛ Bacili da sera wasadenw ka ni hakilina ye min mɔ ni o ye ka wele bila ka ɲɛsin jɛnselekɛnani tɔnba Nations Unies ka basigili jɛkulu MINUSMA ani Faransi kɛlɛbolo Barkan ma
an bɛ ladɔniya k'a fɔ jɛnsɛrɛgɛ naani tɔnba Nations Unies ka basigili jakulu MINUSMA o ɲɛma an ka jamana kɔnɔ ni o ye Mahamadu Saleh Anadifu ye. A ye kunnafoni di kɛnɛ sigi sen kan k'a jira k'a fɔ bibi in na min ye Mali jamana denw ye ni u bɛ ka wele da kɛ ka ɲɛsin jɛnsɛrɛgɛ naani tɔnba Nations Unies ka basigili jakulu MINUSMA mɔ. A y'a ko ale b'a faamu ko barisabu ka da kan ko bi k'i b'a ye k'a fɔ malidenw u kɔrɔtɔlen don nɔ ka bɔ Bamajiya wale kɛlɛli la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna kɔsada in na wulikajɔw minnu kɛra Bamajiw fɛ ni ka ŋwara da fan caman fɛ ko kumana ko ni malidenw ye u ka dusukun kami jira ko b'a faamu ko nka ko ale kɔni b'a bila minan min kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Bamajiw ka nin wulikajɔ min bɛ ka kɛ kɔsada in na a y'a k'u sɔn min bɛ de k'a fɔ fɛn dɔ de kunda bɛ u ka min tɛ ɲuman ye u mɔ don nataw la o bɛ fɛn min ko fɔ o ye jɛnsɛrɛgɛ naani bɛ ka an dɛmɛ ka se ka farafinna cɛcɛ ka na jamana duuru ka kɛlɛbolo min labɛn ni u kama ko G5 Sahel a y'a ko ni o tora ka na inu don dɔ labɛn ko bɛ kɛ sababu ye ka baara gwɛlɛya u bolo ko de y'a to k'u bɛ ka nin wulikajɔ ninnu daminɛ kɔsada in na. Saleh Anadifu ni o ye jɛnsɛrɛgɛ naani tɔnba Nations Unies ka basigili jakulu MINUSMA a ɲɛma ye an ka jamana kɔnɔ a ko a bɛ malidenw ka dusukun kami n faamu a ko nka ko fɔ a ka sidɔn fana ka fɔ MINUSMA Mali jamana kɔnɔ a bilama mago bɛ fɛn min na o ye Bamajiya kɛlɛli ye. Saleh Anadifu ye a jira k'a fɔ ale b'a fɛ ka fɛn min fɔ malidenw ye dakuruɲɛ kelen o ye de k'a fɔ Bamajiya wale kɛlɛli maa minnu ka kɛta don Mali kɛlɛcɛw de ka kɛta de don Faransi kɛlɛbolo Barikani de ka kɛta de don jɛnsɛrɛgɛ naani tɔnba Nations Unies ka basigili jakulu MINUSMA min n'ale b'o ɲɛmaya la o bɛ na de ne ka na nin jɛkulu filaw de dɛmɛ baara in de la a ko kuma na ko ni ye sinsin bɛnkan sɛbɛn dɔ ka min dɛgɛ bilala jɛnsɛrɛgɛ naani tɔnba Nations Unies ka basigili jakulu MINUSMA ani Mali kɛlɛbolo ni ɲɔgɔn cɛ ni o kɛra novembre kalo tile 8 san 2017 k'i bi faamuya caman sɔrɔ a la a ko kuma na fɔ jɔyɔrɔw bɛɛ lajɛlen ka jɛya bɛɛ lajɛlen de ye ko barisabu ka da ka jɛnsɛrɛgɛ naani tɔnba Nations Unies ka basigili jakulu MINUSMA a nakun tɛ Bamajiw kɛlɛli ye a ko fana k'a fɔ ko ni a nakun tɛ Bamajiw kɛlɛli ye ko b'a jira k'a fɔ nakun tɛ la ko ale ma sɔn o kuma fɛnɛ mɔ ko barisabu ka da ka MINUSMA bilama k'a bɛ ka baaraw ba kɛ minnu ye nafabaw ye k'a bɛ kɛ sababu ye ni ka min ye maa nanama sumanen civil ye o lakana o tɛmɛnen kɔfɛ Mali jamana ɲɛmɔgɔw k'a b'olu dɛmɛ jamana basigili la a ka dɛmɛ dɔ fɛnɛ bɛ se a y'a bɛnkan sɛbɛn o waleli nɔgɔyali ma bɛnkan sɛbɛn min tɛgɛ nɔ bilala malidenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ o tɛmɛnen kɔfɛ hadamadenya dɛmɛ kɛbaw ni o ye humanitaires ye olu ka se ka jamana kɔrɔnfɛlaw lasɔrɔ ka se ka baaraw kɛ ko MINUSMA bɛ olu dɛmɛ o baaraw la jɛnsɛrɛgɛ naani tɔnba Nations Unies ka baarakɛlaw minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ k'a bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen lakana ni baaraw fɛnɛ na o tɛmɛnen kɔfɛ PNUD ni o ye jɛnsɛrɛgɛ naani tɔnba Nations Unies bolo fara min fɛnɛ ɲɛsin bɛ yiriwaliw mɔ k'a bɛ dɛmɛ kɛ ninnu bɛɛ lajɛlen la ko kuma na min ye MINUSMA ye ko jɔyɔrɔ bɛ a la nka ka fɔ de ko a nakun ye ka Bamaji de kɛlɛ ko o tɛ a ka baara ye. An ka jamana kɔrɔyanfa marabolo seginna ni o ye Kidali ye minisiriso min ɲɛsin bɛ malidenw ka seginɲɔgɔnma ma a sɛbɛnfura ɲɛnabɔba ni o ye secrétaire général ye a yera jɛkulu dɔ ɲɛmayala ka taama kɛ ka ɲɛsin Kidali la mɔ walasa u bɛ taa hakili falenfalenw kɛ u ni Kidali ka denw Kidali n'a maradenw ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna jɛkulu dɔ waleyali kunga jɛkulu min mina na ni ka min ye dɛmɛ ye k'o don min bɛ se ka to malidenw olu ka seginɲɔgɔnma o bɛ se ka nɔgɔya cogo min aya o malidenw ka seginɲɔgɔnma o nɔgɔyali fɛrɛ aya min bɛ se ka to Kidalikadenw bɛ se ka bɔ a kow bɛɛ lajɛlen kalama taama kun ye o ye an b'aw ladɔnniya k'a fɔ min ye Atayera Aga Itinani ye ale tun bɛ taamaden u ɲɛkun na ani Kidali mara maa ɲɛmaw u ye sigikafow kɛ k'a daminɛ marabolo ɲɛmaa la ni o ye gouverneur ye ka taa se sigida ɲɛmayaso n'o na bila jɛkulu autorité intérimaire ɲɛma ani ninnu bɛɛ lajɛlen kumana fɔ ka taa se Kidali yɛrɛ a kabilabaw olu ka ɲɛmaaba ni o ye Aminokali ye aya Mohamed Aga Intala ani ninnu bɛɛ lajɛlen kumana an b'aw ladɔnniya k'a fɔ min ye baara ye ni a n'o bɛna don a bɛna kɛ sababu ye ni nka min ye nɔgɔya ye k'o don aya baara dɔ dangɛnɛmayali la ni o ye bɛn ani basigi sinsinni ye o de kosɔn min ye sɛbɛnfura ɲɛnabɔba ye minisiriso tɔgɔ la aya ni o ye Atayera Aga Itinani ye a ye kunnafoni caman di Kidali maradenw ma maa minnu kan ka ye jɛkulu in kɔnɔ aya olu kan ka kɛ maa siyaw minnu ye ka ɲɛfɔli kɛ olu kunkan ko u kan ka kɛ maaw de ye maa minnu bɛ Kidali mara dɔn sigiɲɔgɔnya nasaraw kan maa minnu ka dɔnta kaburiyalen don o la tabiyaw minnu bɛ sigida la maa minnu bɛ olu ɲɛdɔn
jɛkulu min ni a bɛna sigi a kɔnɔmaw kan ka kɛ olu de ye o tɛmɛnen kɔfɛ Kidali mara a mago bɛ fɛn minnu fɛnɛ na olu caman fɛnɛ ɲɛfɔra Atayera Aga Itna ni ye ni o ye malidenw ka sigiɲɔgɔnma minisiriso ka sɛbɛnfura ɲɛnabɔba ye a ma ladɔniya k'a fɔ kuma min na ni minisiri ka sɛbɛnfura ɲɛnabɔba a tilara kɔrɔfɔw la kɔrɔfɔ sɔrɔla ka munumunu maaw ni ɲɔgɔn cɛ Modibo Kajoge ni ale ye minisiri kɔrɔ ye an ka jamana kɔnɔ ni ale yɛrɛ tun bɛ taama in na bawo mission d'appui à la réconciliation o jɛkulu ɲɛmaa ye ale de ye ale fana ye o kɔrɔfɔ kelen de fɔ o tɛmɛnen kɔfɛ min ye Kidali mara kabilabaw olu la ɲɛmaaba ni o ye Amino Kali ye Mohamed Aga Intala ale ye kɔrɔfɔ ta ni ka wale ɲuman dɔn kɛ ka ɲɛsin taamadenw ma u nali la Kidali mara kɔnɔ ni ka sɔrɔ ka hakili jigin kɛ k'a fɔ min ye a yani jɛkulu in ye n'a tora ka sigi marabolo kelen kelen bɛɛ lajɛlen kɔnɔ a n'a kɛ sababu ye ka nafaba lase sigiɲɔgɔnma ani bɛn ani basigi o sinsinni ma o tɛmɛnen kɔfɛ Asana Aga Fagaga ni ale ye sigida ɲɛmaayaso n'o na bila jɛkulu autorité intérimaire ɲɛmaa ye Kidali kɔnɔ ale fana ye a jira k'a fɔ bibi in na min ye wulikajɔw ye olu de kan ka kɛ bɛɛ lajɛlen de fɛ min bɛ se ka to a y'a jɛkulu olu ka se ka sigi jɛkulu minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka fɔ ɲɔgɔn ba sigiɲɔgɔnmaw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ a ko o de kan ka kɛ bɛɛ lajɛlen ka baarakɛtaw ye an b'aw ladɔniya k'a fɔ taamaw kunjɛra ni nin nkɔrɔfɔw la kumabaw de ye minisiriso ka taamadenw fɛ minisiriso min ɲɛsinnen don kɛrɛnkɛrɛnnenya malidenw ka sigiɲɔgɔnma ma a sɛbɛnfura ɲɛnabɔba ni o ye Atayera Aga Itna ni ye an b'aw ladɔniya k'a fɔ jagokɛlaw tɔgɔla so Chambre du commerce et d'industrie du Mali a ka lajɛkɛ so kɔnɔ jakulu dɔ bɛ yen jakulu min sɛbɛkɔrɔ degun bɛ bi association des fournisseurs et opérateurs économiques du Mali AFO Mali maaw de don jagokɛlaw la minnu ni olu bɛ mina di jamana ɲɛmaayaso ma olu bilama kɛmɛ ka jira k'a fɔ degunba bɛ u ka barisabu ka da ka nafolo dɔw bɛ u ni jamana ɲɛmaayaso ni ɲɔgɔn cɛ min sen tɛ sara jamana ɲɛmaayaso fɛ o de kɔsɔn u ye kunnafoni di kɛnɛ sigi sen kan ka bɛn ni alamisa février kalo tile gale ye Chambre du commerce et d'industrie du Mali la an ka maa minnu kun bɛ a kɛnɛ ka Shérifla TV jabarani tɔgɔ la Abdulkarim Sakɔ Ablaye Sogodougou Chambre de commerce et d'industrie du Mali o ɲɔgɔn lajɛrɛ yɔrɔ o kɔni fara iko dakɔnɔ ɲi ka kɛ ni alamisa don février kalo tile fɔlɔ ye san 2018 ka da ka jagokɛlaw a kumaba n'a camancɛ n'a manganiw n'a bɛ fɔ ma ko association des fournisseurs et opérateurs économiques du Mali AFO Mali olu de ɲɔgɔn lajɛ ni kɛnɛ in kan kun min b'a la o de ye k'a fɔ k'u ka juru bɛ jamana na n'o ye gouvernement ye juru min n'a musaka bɛ ti jɔ sefa wari miliyari 81 na a bɛ san caman bɔ juru in a tɛ ka se ka sara a kɛnɛ ɲɛmaaw ka fɔ la u tɛmɛna sira caman fɛ sariya bɛ u wajibaw ka tɛmɛ minnu fɛ u ni jamana ɲɛmaaw ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya kɛrɛnkɛrɛnnenya ma ministère min ɲɛsinnen bɛ jamana nafoloko ma n'a bɛ fɔ ma ko ministère de l'économie et des finances n'o ɲɛmaa ye docteur Boubou Cissé ye u n'a kɔni ɲɔgɔn ye ka kuma a y'a yir'u la u ka ɲɔgɔn ye u kɔnɔna k'a fɔ wari in a t'a sara u kɔni ye nin kɛnɛ in sigi ka se ka jamanadenw labɔ a kalama u k'a dɔn min bɛ sen na olu ka nin juruko in na bon an ka wulada in na sigili ye an b'a la ka an ka laɲiniw de ɲini gouvernement fɛ pour que u ka se ka an ka juru minnu bi gouvernement na pour que u ka se k'a sara bon gouvernement ye conseil des ministres k'a kan k'a jira k'a fɔ an b'aw ka juru sara mais maa maa min ka juru bɛ n'a bɛ sara an bɛ 40% tigɛ a la min ye 100 sarada o 100 sarada an bɛ dɔrɔmɛ 40 tigɛ a la 60 bɛ d'aw ma an k'an jɛnna n'a ye donc an tɛ dɔwɛrɛ foyi ɲɛɲini gouvernement ka an ka nafolo in sara a bɛ sara cogo min dɔrɔn u k'a sara ten. a fɔ ye négociation dayɛlɛ gouvernement fɛ ka négocier ka lettre ci Kuluba a si ma nafa ma bɔ a si la an ma kun sɔrɔ a si la sisan an bɛ fɛ ka min kɛ ka sugu mɔgɔ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka sugu bɛɛ datugu k'an ka mécontentement yira an bɛ fɛ k'o de kɛ wele min b'an bolo dɔrɔn k'an ka wari sara u bannen don k'u ka sigi ka kuma u bannen don ma u bannen don wari sarali ma o ka gɛlɛn sigi ka fɔ n'a ye sigira ka kuma bɛ ɲɔgɔn faamu mais ni mɔgɔ banna sigi ka fɔ ma aw tɛ se ka ɲɔgɔn faamu donc an bɛ min ɲini dɔrɔn k'an ka wari sara. an b'a ladɔnniya k'a fɔ jama kɔni bɔra i ko kɔnɔkulu bɛɛ y'i ka dusumangoya yira nin ko in na k'a yira k'a fɔ u ka juru u ma ja kɔ bi u ma ja kɔ sini wa n'a ti ɲɛ min yɛrɛ kɔ a na kɛ o ye u ka juru kɔni u n'a kani sira bɛɛ lajɛlen fɛ. nin y'a san 2 de ye an bɛ nin kɛlɛ kelen na donc vraiment an sɛgɛnna an tora la o de kama an ye question presse nin kɛ k'a yira jamana k'a fɔ vraiment an ka wari bɛ gouvernement na an ni tɔɔrɔlen bɛ an ka wari nɔfɛ an tɔɲɔnen don donc nin mana bɔ la sisan ne kɔni ye mun fɔ n ka jama ye an bɛna lettre de sɛbɛn k'a ci fan bɛɛ fɛ n'o ye banque mondiale ni hali chambre de commerce ninnu k'a ci président yɛrɛ ma k'a ci assemblée ninnu na k'a ci yɔrɔ bɛɛ même les bailleurs de fonds ninnu a ka anw ye kɛlɛtiri ci u bɛɛ ma k'a yira k'a fɔ an ka wari bɛ yen nin y'a san 2 ye an ni b'u sɛbɛn ɲɔgɔn na an sera k'an ka wari sara an ka laɲini kɔni ye mun ye
an ka wari an b'o nɔfɛ n'an ka wari ma se ka sara o tuma komi an tun ye sitini kɛ finance la an n'an ye lɛtiri ci n'an y'a ye o si ma ɲɛnabɔ an bɛ taa sitini kɛ finance la n'o si ma ɲɛnabɔ an bɛ yɛrɛ kuluba kɛnɛ ɲɛmaaw ka fɔ la u ka juru min bɛ gouvernement na o bɛ t'i jɔ sefa wari miliyari 81 ma jurumanitigiw minnu bɛɛ lajɛlen n'i y'u fara ɲɔgɔn kan a bɛ taa maa 3,000 ni kɔ la. O de b'an sɛnsɛn ka se diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw lasɔrɔli ma. Roch Marc Christian Kabore Burkina Faso jamana ɲɛmaa don ka bɛn ni janvier kalo tile 31 ye arabadon yɛlɛma mangani dɔ donna jamana ɲɛmaayaso kɔnɔ ni o ye gouvernement ye. Nka maa caman sigi kun bɛ kama min ka taali kɔni kɔnɔ k'o de bɛ sɔn ka kɛ a senfɛ. Minisiri ɲɛmaa Paul Kaba Cieba ale tora nɔ na o balala maa caman na bawo kɔsada in na maa caman kun bɛ ka ŋunu k'a fɔ a bɛ sɔn ka wala sɛmɛ. Nka Roch Marc Christian Kabore Burkina jamana ɲɛmaa labanna k'i wasa don a ka minisiri ɲɛmaa kelen la kabini a sigilen a ye min joko a ma maa wɛrɛ ta min kɔ kabini san 2016 janvier kalo tile 6 a y'a o bɛɛ a ka bolo kan a ka danaya yɛrɛ ka bonya man kan k'a kɛ minisiri ɲɛmaa ye Paul Kaba Cieba a y'a ni farafinna tilebiyanba jamanaw ka tɔ a y'a o wariso min bɛ yen Banque centrale des États de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO ni o cakɛla kɔrɔ don wa maa dɔ yɛrɛ maa min ka politiki man bon kosɛbɛ baara ɲɛdɔnbaa de don ni o ye technocrate ye danaya ka bonya a ka jamana ɲɛmaa fɛ o ye a ye gafe min ladila jamana ɲɛmaa ye ni baara bolo dalen don ko plan national de développement économique et social la PN2S ale de y'o ladila jamana ɲɛmaa ye ka fɛn caman fɔ o kɔnɔ baaraw bɛ se ka kɛ minnu ka jamana jɔ o tɛmɛnen kɔfɛ a yɛrɛ fɛnɛ bɛ ka min ye baara bolo dalen min n'a y'a labɛn a bɛ se ka wale cogo min a bɛ k'o fɛnɛ jateminɛ a ko da fɛ o de y'a to danaya dan bɛ ka jamana ɲɛmaa Roch Marc Christian Kabore fɛ. maa wɛrɛ min fɛnɛ bɛ yen aya ni o fɛnɛ bɔra a ka minisiriso la nka ka taa minisiriso wɛrɛ la o ye Simon Compaoré maa caman sigi kun bɛ o kan jamana kɔnɔna lakanani minisiri ale bilama kunkan kuma kuncɛyalen tun don barisabu ka da ka kuma bɛɛ Burkina Faso bɛɛ farati danga la lakanabaliya nasira kan o kuma na ale bɔra o minisiriso la ni ka taa fan wɛrɛ fɛ nka fan min don dɔw y'a jira k'a fɔ jamana ɲɛmaa taama ɲɔgɔnkɔrɔba don a kɛnɛ kɛ ka nin minisiriso in dayɛlɛ a ye ko ministère d'État auprès de la présidence du Faso minisiriso don min dɛnkun bɛ jamana ɲɛmaayaso la o ye minisiriso yɛrɛ tɔgɔ fana ba ye nka Roch Marc Christian Kabore taama ɲɔgɔnkɔrɔba kɔni don a jɛɲɔgɔnkɔrɔba don a ka danaya fɛnɛ bɛ a kan maa min dara bila ale nɔ na o ye Clément Sawadogo ye a y'a Clément Sawadogo ale de kun ye forobaca ni baarako minisiri ye ale bɛ taa lakana ni minisiriso kɔnɔ jamana kɔnɔ. Jacob Zuma ni o ye Afrique Sud jamana ɲɛmaa ye dantigɛli min bɛ kɛ laadala ko la jamana ɲɛmaa fɛ ka ɲɛsin jamanadenw ma a y'a ni o kan ka kɛ février kalo tile 8 nata a kunna kɛ wa a kun tɛna kɛ wa a ko kun bɛ sigarɔ barisabu ka da ka min ye fanga sinamatɔnw ye kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna denmisɛn jɛmagbɛnnen min bɛ wele ko Jules Sambalema ni ANC fangaɲinijɛkulu Jacob Zuma ka fangaɲinijɛkulu denmisɛnnin kɔrɔ dɔ n'a labanna ka muruti Jacob Zuma ma ka taa ka fangaɲinijɛkulu sigi ni ka tɔgɔ da ko combattant pour la liberté économique olu kɛnkun bɛ ka jira k'a fɔ u bɛ wele da kɛ ka ɲɛsin wasabilo bɛɛ lajɛlen ma motion de défiance ni o ye ka jɛn ka ban jamana ɲɛmaa Jacob Zuma ka fɛnw bɛɛ lajɛlen ma ko u b'o sigi sen kan min bɛ se ka to février kalo tile 8 dantigɛli min bɛ kɛ jamana ɲɛmaa fɛ ka ɲɛsin jamanadenw ma o bɛ se ka bali nka ko in labanla ka bɔ a ma ka yamaruya di Jacob Zuma ma a ka dantigɛli labɛn ka a ɲɛsin jamanadenw ma o b'a jira k'a fɔ jamana ɲɛmaa Jacob Zuma kɔni bɛ hakilina tigɛ de k'a fɔ février kalo tile 8 nata laadala dantigɛli min bɛ kɛ ka ɲɛsin jamanadenw ma a bɛ se ka sira sɔrɔ nka a man k'i hakilina tigɛ ka se o bɛɛ lajɛlen la fana barisabu ka da kan maa min n'a bɛ ɲɔgɔn na bi fangaɲinijɛkulu ANC kɔnɔ o ye maaden ye maa min n'a kun bɛ ka furumuso kɔrɔ ko sasana lanini Zuma dɛmɛ ka se k'o bi ANC ɲɛmaaya sɔrɔli la o dɛsɛra o la o kumana Cyril Ramaphosa ale min ye ANC ɲɛmaaya sɔrɔ bi ni kalata kɛra kɛ fɛn ye a y'a ko ANC ye a y'a ɲɛmaaya sɔrɔ ka maa caman sɔrɔ bɛɛ Cyril Ramaphosa de bɛ na jamana ɲɛmaa Jacob Zuma nɔ na a dun kɛn bɛ k'a jira k'a fɔ Jacob Zuma k'a dɔn ni e kɔni nana jamana ɲɛmaaya kɔni na sigasigana ta bɛ ka ɲɛsin a ma fɛn o fɛn de la k'a fɔ yuruguyurugu nasara ka k'a kɛ n'a kɛ k'o kɛ jamana kɔnɔ a ka fanga kɔnɔ k'a na wele bɔgɔ jeninen k'a kelen kelen bɛɛ lajɛlen la k'o kumana k'o kan ka Jacob Zuma jɔrɔ kɔsada in na wulikajɔw de fɛnɛ bɛ senna ANC a dankɔrɔbaw fɛ fangaɲini
jagulu ka Jacob Zuma na hakili jira ɲɔgɔn a ka lajɛ lɛni ka wala sɛmɛ yani manda yɛrɛ ka ban barisabu ka da n'a tora ina fo ka da se kalata labɛn kuma mɔ a y'a ko olu ka fanga ɲini jɛkulu laban bɛ sɔn ka duguma sara cɛ ka sabu kɛ ale ka kɔlɔlɔw ye tɔgɔcɛnw ni mangoyaw minnu bɛ da fɛ bi ni yuruku kasaw ye ko bɛ kɛ sababu ye ka olu ka politiki nasiraw bɛɛ lajɛlen ɲami u bolo kumana o labɛn fɛnɛ bɛ senna ANC dankɔrɔbaw bolo min bɛ se ka to a bɛ wala sɛmɛ. Burundi jamana ɲɛma ni o ye Pierre Nkurunziza ye a b'a fɛ ni ka mandat sabanan fɛnɛ labɛn kɛ Burundi jamana kɔnɔ n'a tora ka sira sɔrɔ bɛ référendum senfɛ furubakalata Pierre Nkurunziza san 2034 2034 a b'o sɔrɔ fanga na Burundi jamana kunna a ka fanga ɲini jɛkulu CNDD FDD a ma ɲɛmaw bɛ o wulikajɔw de la min ye labɛn minnu ni olu bɛ senna bi walasa ka jamanadenw kuma ɲɔgɔnya togodaw la fangajanw fɛ u bɛ se ka faamuya sɔrɔ ka se ka hakili don yɔrɔ sɔrɔ Pierre Nkurunziza n'a ka fanga ka hakilinaw na walasa mandat sabanan ka daga Pierre Nkurunziza ye o labɛn bɛ senna fanga ɲini jɛkulu CNDD FDD a n'a jɛɲɔgɔnw fɛ nka dɔw fana ye a jira k'a fɔ baara min bɛ senna ka se ka kunnafoni di mɔgɔw ma k'u ladɔnniya Pierre Nkurunziza ka hakilinaw kan k'a fɔ jamana ka to a bolo a ka mara ko jamana ka bɔ bɛ o de la o fana kɛrɛfɛ maa minnu bɛ yen ni olu fana bɛ wulikajɔw la ka ɲɛfɔli kɛ jamanadenw ye u kana sɔn bawo ko in ye awɔ ni ayi de ye o kumana maa minnu bɛ ka wulikajɔ kɛ k'u b'o babali ni ayi ye a y'a ko olu bɛ ka bagabaga kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna ja dɔ de ye purukutura kɔsada in na ka ye a y'a kunnafoni sɔrɔ sirakuraw sanfɛ réseaux sociaux min kɛ mɛ ka ma ɲɛma dɔ jira Pierre Nkurunziza ka fanga ɲini jɛkulu ma don a bɛ k'a fɔ dantigɛli la ja kɔnɔ k'a fɔ maa o maa n'i kɔni minɛna a y'a wulikajɔ de la a bɛ wulikajɔ min bɛ jamanadenw bali ka a wɔta Pierre Nkurunziza ye k'i na minɛnen k'i di a y'a Pierre Nkurunziza ka faamaw ma a y'a ko ni min y'i sɔrɔ k'i kungo don o jaabi ni o yera o kɛra sababu ye ni ka maa caman bɔ a taabolo kan wulikajɔ kɛlen ka Pierre Nkurunziza ka fanga sɛgɛrɛ walasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ ja in kun kan u ma se ka kunnafoni di a kun kan nka bibi in kɔni na maa caman kɔni kɛn bɛ ka jira fanga sinamatɔnw na minnu bɛ jamana kɔ ka baw caman ye jamana bila bi k'a fɔ Pierre Nkurunziza bɛ ka labɛn de kɛ min bɛ se ka to a ka mandat sabanan ko o bɛ nɔgɔya a ye. Kenya jamana kɔnɔ juma tɛmɛnen an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ wulikajɔ caman kɛra min bɛ se ka to ayiwa jamana ɲɛmaa ka fanga olu bɛ se ka sinsin fan caman fɛ ni o ye Uhuru Kenyatta ye o kunɲɔgɔn juma min bɛna février kalo tile 2 mɔ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ fanga sinamatɔ caman minɛn bɛ barisabu ka da ka Raila Odinga ale min ye fanga sinamatɔw ka ɲɛmaa ye ni kalata kɛra ani jamana ɲɛmaa Uhuru Kenyatta ni ɲɔgɔn cɛ n'a ma sɔn k'i sen don a la k'a sababu kɛ k'a dan tɛ kalata labɛnni jɛkulu ka jɛlenya la a ko la Alamusa do ale ye a yɛrɛ ka foroba sigili kɛ k'a fɔ ale bɛ kɛ jamana ɲɛmaa ye wa min ye foroba sigili in ye maa minnu kun bɛ a kɛnɛ ka caman kɛn bɛ ka i ta sɔrɔ a ko la barisabu ka da ka jamana ɲɛmaaw olu kɛn bɛ ka jira k'a fɔ u tɛna jɛna nin na ɲɔgɔnna ko kolokololi ye jamana kɔnɔ ayiwa coalition ka ale minɛnen kɔfɛ maa wɛrɛ n'an bɛ minɛ bi ni o ye Miguna ye kunnafoniw y'a jira k'a fɔ ale fana minɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ye a sen yera Raila Odinga ka foroba sigili la min kun ma daga jamana ɲɛmaaw fɛ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ maa in yɛrɛ ni o ye Miguna ye maa de don a tɛ fanga ɲini jɛkulu kɔnɔ barisabu ka da ka san 2017 uti kalo kalataw minnu ni olu jɛra ka kɛ aya ale tun bɛ ka min ye Nairobi Kenya faaba gouverneur marabolo ɲɛmaaya ale tun bɛ k'o ɲini kalata la nka a ma se ka tɛmɛ a bira min ye kalata tɛmɛnen kɔfɛ a taara fara Raila Odinga ka foroba sigili don ale yɛrɛ de y'i yɛrɛ kɛ kiri ɲɛmaa ye ni ka i jɔ Raila Odinga ɲɛkɔrɔ a k'i kale k'a fɔ a na jamana jɔ ni danaya ani ladiriya ye ko kumana ko ani ɲangini ka kan wa maade do kuma bɛɛ a b'i kwada fanga kwa la ko bawo k'a dɔ yɛrɛ k'a kun gɛn ka jira k'a fɔ ni lakana tigilamɔgɔw n'a y'u ja u ka minɛ ko n'o tɛ k'a bɛ faamu cogo jumɛn a ya maa min ni o kun ye Raila Odinga nɔfɛ maa ye ni o kun bɛ kɛ jamana ɲɛmaa danga ye ni o kun tora ka fanga sɔrɔ a ya o bana ka ye kɛnɛ kan maa min tɛ kurungun na i tɛ kurunju la n'i tɛ ko wɛrɛ ɲini k'i kuma ka ye nin n'a ɲɔgɔnna kɛnɛ kan ko a minɛkun bɛ kɛ o ye kunnafoni di so caman fana bɛ yen minnu ni olu fana datugu bɛ bi k'a sababu kɛ olu kun b'a fɛ ka Raila Odinga ka foroba sigili in di Dirigitemashi. Bamanankan kunnafoni bɛ kuncɛ ni farikolo ɲɛnajɛ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la minisiriso min ɲɛsinnen don farikolo ɲɛnajɛ ma minisiri Maître Jean-Claude Sidibe ani senandolaw ka taa se ndola wɛrɛw ma
minnu bɛ kɛ bolo la walekele fangana baaraw do a ye olu jɛkulu fara ɲɔgɔn kan ka se ka kunnafoni di kɛ ani u ni ɲɔgɔn cɛ dɛmɛ minnu bɛ se ka kɛ u ye min bɛ se k'a to u ka farikolo ɲɛnajɛw bɛ se ka kɛ nisɔndiyaw ni sababaw ye o kɛnɛ sigira sen kan ka bɛn ni alamisa février kalo tile gale ye stade Maison Kulibali la Isufu Kulibali n'a ka jatala Baba Keita ka fɔ la. France fa miliyari 4 o de bilalen bɛ farasonɲɛnajɛ daga ka kotigiya kɔnɔna na walasa an ka senandɔrɔci daga minnu bɛ yen n'o bɛ to jɔ 34 na o ka se ka wulikajɔw kɛ cogoya min na o kɔsɔn u ka tulonkɛ bɛɛ lajɛlen matarafa san kɔnɔna na ni maa minnu filɛ nin ye ninnu de bɛ kɛ sababu ye ni ka farasonɲɛnajɛ ni ka galabu kɛnɛya wa o ka baara dɔ fana ye min ye o de ye k'an ka denmisɛnninnakaw ladon cogoya min na o ka se ka kɛ sini waanɛw ye wa o bɛ tila kokura ni ka Mali jɔnjɔn kunkɔrɔ ta diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na o de kama farasonɲɛnajɛ kotigi a y'o bisimila walasa a n'o ka se ka masala o k'o hakilinaw falen o ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ kɛ sababu ye Mali farasonɲɛnajɛ ka se ka ɲɛanga sɔrɔ halisa. Ministri a y'an wele ka an ka masala donc a diyara an tɛ se ka fɔ a bonyana ma a diyara an ye a bɛnna ma bari ministri min don a bɔra an ka milieu de la a b'a dɔn jan'a ka kɛ ministre fédération malienne de basket o yɛrɛ don hali bi bari a m'a bila fɔlɔ o président don donc o de hukumu kɔnɔna na an wele an ka masala an kun k'o fɔ ɲɔgɔn ye na an ka discipline bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na an k'o fɔ ɲɔgɔn ye na an kɔni ne nimisɛ bɛ sɔrɔ a ko la o ɲɛ b'a la fana a bɛ se a ɲɛ a bolo a b'a a baara dɔn donc min don an ka compétition bɛ kɛ lahala min kɔnɔna na ni difficulté kun b'o la donc an y'o fɔ ɲɔgɔn ye na et vraiment a yɛrɛ ka ko la a bɛna i wasa da ko la o ɲɔgɔn kana an sɔrɔ tuguni an ka se ka baara kɛ hɛrɛ kɔnɔna na an ka discipline ka se ka développer ka kɛ ni nin bolodi ɲɔgɔnma kɛnɛ in ye ani balimaya ni teriya sinsin kɛnɛ in ye min ye kotigi ye a ye nin maa ninnu kelen-kelen bɛɛ lajɛlen fo ka sɔrɔ ka tila ka layiru ta u ye k'a fɔ a nɔkɔ bɛɛ lajɛlen kɛ cogoya min na u ka laɲiniw ka sira sɔrɔ. hakilina min bɛ n na o ye k'a fɔ an ye fédération bisimila fédération 34 de Mali kɔnɔ yan k'a f'u ye ko ne kɔni n ka baara dayɛlɛnnen don n bɛ u dɛmɛ u ka baara la gouvernement fana pɛrɛlen bɛ k'u dɛmɛ u ka baara la u ka programme d'activité fɛn fɛn établi la ɲinan san kɔnɔ an b'a baara bɛɛ kɛ n nana o sariya de kɛ o layidu ta u ye et que problème misɛnnin fɛn fɛn bɛ yen an bɛ se comité olympique ma k'aw problème misɛnninw gérer dans les fédérations an t'a fɛ min kɛra ballontan na o ɲɔgɔn kɛ an sɔrɔ fédération wɛrɛ la donc an ye ɲɔgɔn faamuya n y'a f'u ye fana o kɛ n dɛmɛ parce que baara min don mɔgɔ kelen ka baara tɛ n'u ye n dɛmɛ nin baara la an bɛ se ka baara kɛ fo ka taa se a banyɔrɔ la n b'u dɛmɛ a baara la ka tugu baara min don jamana kɔnɔ baara de don an tɛ se k'an sigi an tɛ se ka baara kɛ baara impossible o tɛ yen n'a fɔra ko baara dir'i ma k'a ka gɛlɛn n'i sera a ta cogo ni a bila cogo la n'i ma jɛngɛli kɛ n'i tilennenya kɛ i bɛ se ka se sɔrɔ a ko la an bɛ baara min na nin ye jamana kɔnɔ baara de don problème min b'an bolo ballontan ka fan fɛ o kana an dusu tiɲɛ an bɛ se k'a fɔ ko dɔ nalen baara bɛna nɔgɔya sisan ka tugu kalo 3 bi kɔfɛ ko dɔ bɛna ka décision bɔ k'a fɔ min ni min bɛ se ka taa élection na n'o kɛra nin fédération min élevé la an ni olu bɛ baara kɛ o t'an bali fédération 33 tɔw an k'olu to yen non an ni olu bɛ baara kɛ bi an y'u lajɛ o de kama walasa an ka bɛn ko kan u kan ka activité fɛnɛ kɛ an k'a bɛɛ kɛ comme il le faut n'i y'a mɛn mɔgɔw bɛ na an ka jamana kɔnɔ o ye hɛrɛ de ye an bolo dɔw bɛ yen tubabu dɔw bɛ yen u t'a fɛ ka na an fɛ yan bi nka farafin minnu b'a fɛ ka na an fɛ yan ka n'an ka compétition kɛ an fɛ yan an b'u recevoir wa u bɛ segin u ka so hɛrɛ ni baden na. ka kɛ ni nin bonya ye sanga ani dawula min talen bɛ ni ka ɲɛsin o ma farasonɲɛnajɛ kɛcogow fɛ farasonɲɛnajɛ suguya 34 minnu bɛ an ka jamana kɔnɔna na n'o lakɔnɔn don jamana maa ɲɛmaaw fɛ foyi ma t'o ye bilen fo k'o ɲɛsin u ka baaraw de ma sa o don dɔ wɛrɛ ye kunkɔrɔta min n'o b'a ta don o don ni ka jamana Mali sɛgɛrɛ o ka taa fɛ halisa min bɛ kɛ sababu ye Mali tɔgɔ ka yanga halisa diɲɛ jamana tɔw kunna. o de fana bɛ dansigi bamanankan kunnafoni na min farala ɲɔgɔn kan ka lase aw ma kunnafoni diso ɲɛmaayaso fɛ ka bɛn ni nin ba in ye ka waleɲuman dɔnbɔli kɛ ka ɲɛsin aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw minnu kɛ kun bɛ ka ɲɛmada jabaraninw fɛ walasa faamuya bɛ se sɔrɔ aw fɛ Seri Fila TV bamanankan kunnafoni na laseli wɛrɛ min ɲɔgɔn sɔrɔ yan'o cɛ kan bɛɛ diɲɛ waati wɛrɛ n'Ala sɔnna ma.